Balmo min bɛ tali kɛ Mali sɔrdasiw la u yɛrɛw ye faraɲɔgɔnkan min labɛn n'a dogolen t'aw la kabini kɛlɛfɛrɛ kura bolo dara u ko kɛlɛbolo de ma ko opération Maliko sɔrdasiw kulu minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'i ye Mali sɔrdasiw yɛrɛ tilacogo lajɛ Mali dugukolo kan o sɔrdasiw minnu bɛ yen olu ye colonel Famukɛ Kamara k'a taara ka taa bɔ sɔrdasiw ye a ye taama min kɛ ka taa sɔrdasiw yɛrɛw ka dagayɔrɔ la kɛlɛda la u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o y'u ka commandant ye colonel Famukɛ Kamara k'ale taara kunungo araba utukalo tile 3 san 2022 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali sɔrdasi minnu bɛ Tesalit nin taama min kɛra ka ɲɛsin sɔrdasiw ma ko fɔ ka perepereya tigɛ ka fɔ ni sɔrdasiw olu bɛ yɔrɔ min na sɔrdasiw yɛrɛw ka daga 7nan walima n'i ye jamana cɛbɔcogo lajɛ an ko a ma ko région militaire 7nan de ye Tesalit ye taama in na a jirala ka fɔ colonel Idrissa Traoré fana tun bɛ nin taama la kun bɛ nin taama in na ka taa sɔrdasiw kuma ɲɔgɔnya o dɔ ye u yɛrɛw bɛ lahala min na a n'u bɛ baara kɛ kɛcogo min na yala gɛlɛya b'u kan wa nin de kɛra taama in kun ye Tesalit sɔrdasi minnu bɛ yen ni a y'a sɔrɔ olu mago bɛ kɛlɛkɛminɛw na o kɛlɛkɛminɛw na ɲini ka di olu ma hali degun wɛrɛ minnu b'u kan gindo ni bange na n'u b'a laɲini kuma dɔ la ka sɔrdasi ɲɛmaw sɔrɔ ka se k'u ka degun ɲɛfɔ ko da donna nin bɛɛ la sɔrdasiw n'u ka ɲɛmaw cɛ kɛnɛ ka ye colonel Kamara ale ye kuma ɲɔgɔnya kɛ k'a lase nin kɛlɛkɛcɛw ma kuma ninnu caman taara jamanadenw ka laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye lakana o sabatili o ka se ka kɛ jamanadenya ɲuman ani hɔrɔnya sira kan wa hali a jirala k'a fɔ ni a y'a sɔrɔ maa minnu bɛ Tesalit kɔnɔ n'u ka dɔgɔn maa wɛrɛw na ɲini ka fara ninnu kan walasa Mali kɛlɛkɛcɛw ka se ka caya nin daga in na wa u yɛrɛw ye laɲini minnu kɛ n'o ye gɛlɛya misɛnnin minnu b'u kan commandant y'a jira k'a fɔ a tɛna mɛn bilen ko waati teliman kɔnɔ u ka laɲiniw na sabati wa u mago bɛ fɛn minnu na o n'a d'u ma hali o tɛ ko mɛnta ye sɔrdasiw yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye commandant du théâtre est de l'opération Maliko a ko a bɛ sɔrdasiw fo wulikajɔ ni cɛsiri minnu b'u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka sɔrdasi minnu bɛ Tesalit u bɛ baara min na don o don ni dugu jɛra ko baara in kun wɛrɛ t'a la ka se ka jugu marifatigiw ani papalikɛlaw k'olu fɛlɛ ka bɔ Mali dugukolo kan ko ninnu bɛ hali farikolo ɲɛnajɛ minnu kɛ commandant y'a jira k'a fɔ ni y'u ye farikolo jagabɔ la a bɛ maa jigi sigi kɛlɛ fɛrɛ ni kɛlɛ dɔnni ani kɛlɛ yɛrɛ a tɛ taa magwɛ ni wulikajɔ minnu kɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnniyaw de bangenen bɛ Mali ka sɔrdasiw la Tesalit kɔnɔ a ko min ye 7e région militaire o commandant ye colonel Idrissa Traoré ale fana ko nin taama min kɛra nin bɛna kɛ sabu de ka galabu kura don olu la wa min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ye u fana bɛ wulikajɔ min na don o don u k'a dɔn k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ olu ni faba ka jan u hakili an'u dusu a bɛɛ lajɛlen bɛ malidenw ka tani ka segin sabatili ɲuman Mali dugukolo kan o bɛ se ka kɛ lafiya bolo kan cogo min na wa min ye banbagaci marifatigiw olu kɛlɛli ye ko Mali jamanadenw kana siga u la wa colonel ɲininkale a ko ale ye taama min kɛ ka taa Tesalit kɔnɔ taama in ale kɔni wasara wa ko ale b'a ɲini Mali sɔrdasiw fɛ kuma kuncɛ la u ka wulikajɔw barikaw bonya n'a y'a sɔrɔ u cɛsirilen don u ka dɔ fara a kan. An balimaw o siratigɛ de la aw b'a dɔn k'a fɔ a bɛ dɔgɔ furancɛ kelen ɲɔgɔn bɔ bi min ye Mali sɔrdasiw dagayɔrɔ minnu bɛ Kolokani Kati ka taa Sogolon fo ka se Jɛnɛna tɔw ma ni sɔrdasi dagaw caman dagosira banbagaci marifatigiw fɛ ni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamanadenw papa o papali senfɛ an ka sɔrdasi dɔw taɲana kabini nin jatigɛ wale in kɛra min ye Mali jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ye olu fana ye sɛgɛsɛgɛli boloda k'a ɲini k'a dɔn yala banbagaci marifatigi minnu nana Bamako yɛrɛ a dakun na Kati n'a jɛɲana kilo 15 ninnu ye maa sugu jumɛnw ye o de senfɛ minɛliw cayara maa caman kɔni minɛra bi k'u bila jamana fanga marabaw bolokɔrɔ a jirala k'a fɔ maa minɛlenw caman ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ olu ye banbagaci marifatigiw ka kibaruya laselaw walima u kibaruyabaw ye maa minɛtaw caman bɛ yen ko ninnu ye an balima filaw de ye o kuma min fɔra o de ma bɛn filaw yɛrɛw tɔgɔla jɛkuluba min bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko Tabital Pulaku o
Tabital Pulaku ale ye wulikajɔ min kɛ ale ye wulikajɔ kɛ ka se jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ma hali yan'o cɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔba n'i y'a ye furukufuruku ani bɛnsɛnkɔniya kumaw caman lagosira Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɔ Faransi jamanakuntigi da o dɔ sɔrɔla fulaw kunkanko kibaruya de la ni Faransi jamana marabolo ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ fulaw olu bɛɛ minɛla Mali kɔnɔ i n'a fɔ banbagaci wale tigilamaw ni siya woloma kuma min bɔra Faransi jamanakuntigi da o de y'a to fulaw yɛrɛw tɔgɔla jɛkulu Association Tabital Pulaku olu ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw wuli ka taa jamana marabolo ɲɛmɔgɔba o kuma ɲɔgɔnya n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye u bisimilara ninnu bisimilalen u taakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kuma minnu bɛ ka fɔ fulaw ma ka fɔ fulaw ye jihadisiw ye banbagaci wale tigilamaw don Tabital Pulaku ɲɛmɔgɔw u ka taama kun ye nin de ye ka se jamana marabolo ɲɛmɔgɔba u ka cayɔrɔ la u ko n'i y'a ye olu wulila bi kun wɛrɛ t'a la kuma min bɛ fɔ jamana kɔnɔ kumaw don kuma minnu n'a ma sɛgɛsɛgɛ a bɛ kɛ sababu ye ka maaw lafili wa a bɛ se ka kɛ siyala gosi wale ye ka ɲɛsin fulaw ma Mali kɔnɔ o de y'a to Association Tabital Pulaku ɲɛmɔgɔw wulila ka ko ɲɛɲini u kɔni y'a jira k'a fɔ minɛli min kɛra ka kɛɲɛ ni sɔrdasiw ka dagayɔrɔw gosili ye Tabital Pulaku y'a jira k'a fɔ olu kɔni dabali banna kabini kati kan gosira juye kalo tile 22 ko minɛliw kɛra minɛcogo la minnu ma sɛgɛsɛgɛ Tabital yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ɲiningale n'o ye Abuso ye ko kabini nin ko kɛra sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ a bɛ komi maa dɔw fitinɛlen de don fulaw kɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ dakun bɛ u ni fulaw cɛ yala nin ye waati min ni malidenw kan ka ɲɔgɔn labila wa a kɔni y'a ɲini jamana marabolo ɲɛmɔgɔba fɛ ko a ka nindungɔ walew bɔ sɛgɛsɛgɛliw la ko minɛliw bɛ ka kɛ cogo min na ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma nin ko in lajɛ ko an bɛna siran a ko kana taa k'an bolo da ko a dogolen tɛ mɔgɔ la wa siga yɛrɛ tɛ mɔgɔ la ka jira k'a fɔ fulaw tɛ banbaganciw ye bi banbaganciw tɛ sini maa dɔw de bɛ taa ka taa kow kɛ k'u dogo siyaw kɔfɛ Abuso ɲiningale a y'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ko maa minnu minɛra ko sɛgɛsɛgɛliw ani fɛɛrɛw ka tigɛ joona minnu ye banbaganciw ye wa minnu tɛ banbaganciw ye olu ka se ka dɔn wa ko bin kɛra maa minnu ka k'u minɛ dɔrɔn minɛkun wɛrɛ t'u la ko fulaw don ko a b'a ɲini olu ka bila ka da ka olu ni banbagaci marifatigiw foyi t'u se ɲɔgɔn ma u tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la min ye sɛgɛsɛgɛli ye enquête yɛrɛ bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na Association Tabital Pulaku kɔni y'o ɲini nin ko in kana bila ka sumaya u ye misali ta i n'a fɔ Zanankoro min ye Zanankoro yɛrɛ mɔgɔ 16 ɲɔgɔn dugu koɲɛ ɲɛnabɔlaw don maa 16 kɔni soɲana o maa 16 min soɲana Zanankoro ninnu su de taara ye kungo folonba de kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kan ka kɛ bi ni Mali jamana sɔrdasiw de m'u fa walima maa minnu y'u fa o kan ka ɲɛɲini k'o dɔn bi kuma nana di dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ma Shogɛl y'a jira ani Tabital Pulaku ka barosigi la a ko a bɛ u fo u ka taama la taama min n'o kɛra sababu ye ka wuli ka se ale ma o b'a jira k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔw bonya bɛ an balima fulaw ka nin tɔnjɛkulu in yɔrɔ la min ye malidenw ka ɲɔgɔn minɛ ni malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ye k'a b'a faamu k'a fɔ taama in bilala o minɛ de kɔnɔ min ye banbagaci wale tigilamaw ye ale dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga danganiyalen don a kan k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen tɛ fila ye wa kuma min bɛ fɔ ko fulaw bɛɛ ye damatɛmɛ wale banbagaci marifatigiw ye k'o kuma ye nkalon kuma ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ n'i y'ale kɔni ɲininka sɛgɛsɛgɛli de kan ka kɛ walasa maaw ka se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a ko ni Ala sɔnna ma don nataw la jamana ɲɛmɔgɔw olu bɛna wulikajɔw kɛ ka dabaliw ni fɛɛrɛw ni magoyaw kɛ walasa ka se ka dɔn maa minɛlen ninnu na jɔn ye terroriste ye wa jɔn tɛ terroriste ye n'a dɔnna bɛɛ minnu bɛ yen ni olu sen t'a la ni fɛn ma y'u nɔ la olu na bila wa Tabital Pulaku ɲɛmɔgɔw fana y'a jira wulitɔ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ jamanadenw lakana Mali dugumisɛnnin dugubaw kɔnɔ ko baara in ko ka dɔ fara a kan ko yɔrɔ caman bɛ yen bi Mali jamana lakanabaw olu fanga ka dɔgɔ yen kosɛbɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ minɛliw kɛra cogo min na a ma kɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye wa maa caman minɛra olu tɛ jihadisiw ye a bɛ fɔ min ma ko arrestation arbitraire ka maa minɛ maa min bɛ yen ni minɛkun t'a la ko nin ye ko de ye ko min b'an ka jamana yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ wa hali minɛli ninnu caman bɛ yen u ma da minɛli dɔrɔn ma koyi k'u tilala ka maaw jaw ta ka bila bɔlɔlɔ de sanfɛ kɛnɛ min sigira a baro yɛrɛ a kalanfa tun ye mɔgɔ min ye n'o ye maître de conférence ye Brahima Eli Diko a ko hali n'a y'a sɔrɔ minnu minɛra n'u bilala nin kuma min fɔra walima nin kɛwale min fɔra u ma nin bɛ se ka fiɲɛba de bila u ka ɲɛnamaya la
o de kama yani maaw ka minɛ ka fɔ banbagaci marifatigiw do ka fɔ damatɛmɛ wale tigilamaw do sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ka ɲɛɲini kɛ siga kɔni tɛ min na filaya ani jihadisiya olu tɛ kelen ye an ye nin bɔ kunnafoni bɔ min yɔrɔ la an k'o de ma ko studio tamani an balimaw kunungo anw fɛ Mali kɔnɔ yan kibaruya dɔ kɛra kibaruya in tɛ kibaruya ɲuman ye wa dusukasi ko do Douanzan mara la bolimafɛn minnu bɛ donibaw doni n'an k'o ma ko camion remorque n'u bɛ balow doni u bɛ baganw doni ka bɔ dugumisɛnw kɔnɔ ka taa dugubaw kɔnɔ hali kuma dɔ la dɔw bɛ bɔ dugubaw kɔnɔ ka taa dugumisɛnw kɔnɔ ko camion bolimafɛn girin 19 ɲɔgɔn kɔni jenina kunungo ninnu bɛ jeni waati min na banbaganciw damatɛmɛ wale tigilamaw fɛ ko a bɛɛ tun doninen bɛ jagofɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la julaw ka jagofɛnw de tun b'a kɔnɔ ni sabu wɛrɛ tun b'a la u tun bɛ ka taa duwafiyɛw de la walasa jamanadenw yɛrɛw tɛ taa fɛn minnu kɔ olu ka se ka sɔrɔ o de senfɛ hali n'a y'a sɔrɔ maliden fanba ko bi ko balofɛnw ka gɛlɛn nin baara kura min donnen filɛ nin a la yala nin tɛna kɛ degun wɛrɛ ye ka ɲɛsin jamanadenw ma wa a kɔni mana tigɛ da o da la anw bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nin kibaruya in na min kɛra Douanzan kunungo o kɔni ye camion 19 jeni u bɛ jeni waati min na ta donn'u la tasuma yɛrɛ a ɲagalen anw sera ka bolimafɛn ninnu jeni ni mankanw sɔrɔ hali n'an ma ɲiningali k'a la fɔlɔ nka don kibaru nata ninnu na ni Douanzan yɛrɛ dugu sigibaw ani fanga ka cɛsigi min bɛ Douanzana mara la an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a lasɔrɔ hakilina ni miiriya min b'a la k'o ɲɛfɔ an ye yan'o cɛ a y'aw tulomajɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw k'a lamɛnba nin min kɛra Douanzan nin ye tasuma ye bolimafɛnw na. Ne bɔra mɔgɔw le kelen de bɛ yan nɔ an balimaw aw minnu ye don kibaru lamɛnbaw ye kuma dɔ la aw bɛna ɲiningali kɛ n'a y'a sɔrɔ Rasjal ka bi kibaruyaw ma dabɔ lamɛnbaw dusu kasili de kama an b'a fɔ aw ye ayi baara bɛɛ n'a taabolo don baara bɛɛ ni a lasecogo don Mali bɛ dakun bi dakun min n'a kelen bɛ ka maliden limaniyalenw lasogola kosɛbɛ aw bɔra sisan ka Douanzan banbagaci marifatigiw ye bolimafɛn girin minnu jeni u taara jɔ fo bolimafɛn 19 ɲɔgɔn na waati min na malidenw bɛ ɲɔgɔn yew la ka se ka majuguw kɛlɛ k'u daga bɔ an da la an bɛ jamanaw nɔfɛ jamana minnu n'u ka kɛlɛkɛcɛw kɛlɛ dɔnni ni kɛlɛ fɛrɛ b'u la ka se ka n'an ka jamana magwɛ banbagaci ni papalikɛlaw olu ka mantɔrɔ ma an balimaw nin bɛɛ bɛ senna waati min na dabalibanko de kɛra Kayi mara la bamananw b'a fɔ ma nin mɛn ma nin ye siden ma labɔli kɛ Kayi mara a dugu dɔ bɛ u k'a ma ko Lani an baaraɲɔgɔn ni an caɲɔgɔn Lasana Konate ale ye kibaruya dila ye kunnafoni gansela don Lani ye ale yɛrɛ bɔdugu de ye a jirala k'a fɔ an ba dɔ bɛ yen walima an bɛ se k'a fɔ dɔw balimamuso don dɔw mamuso don k'a ma ko Jogo Sidibe Jogo Sidibe a bɛ dugu min na o dugu tɔgɔ de ye ko Lani yɛrɛ bɛ Gajaga mara de la Kayi mara la ko Jogo Sidibe tununa a bɛ waati damadɔ bɔ o tun bɛ k'a ɲini a bɛ tile damadɔ bɔ o ɲinini de senfɛ tile damadɔ kɔfɛ juwe kalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 Jogo Sidibe fure de taara ye kungo kolon kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani kibaruya ɲinina dɔw ɲiningalen olu y'a jira k'a fɔ Jogo Sidibe n'i y'a ye k'a fɔ u y'a bɔnɛ a nin na ko Kayi mara la taabolo dɔ de bɛ yen taabolo min bɛ tali kɛ jɔnya kibaruya kan o jɔnya in n'a fɔra k'a fɔ u bɛ Mali kɔnɔ hali bi u bɛ maa dabali ban anw ka jamana yɛrɛ u y'a bolo bila sɛbɛn fura min ni duniya jamana yɛrɛ ma hɔrɔnyalenw bɛɛ lajɛlen b'o seereya k'a jira k'a fɔ anw ka jamana tɛna jɛn n'a ye bilen jɔnya wale ani jɔnya
taabolo hali a kuma bɔlen da ko ɲangi do ɲangi min ni sariya b'i nɔ minɛ hali n'a y'a sɔrɔ kuma in fɔra Kayi mara la dugu caaman be yen bi ko jɔnya de waralen be yen o jɔnya in jamana ɲɛmɔgɔ ka dɔgɔ min t'a joona mankanw kɛra la wa nin tɛ maa fɔlɔ ye maa fɔlɔ min bɔnɛda nin na musokɔrɔba in Jogo Sidibe kɔni fure de taara ye kungokolon kɔnɔ u kɛlen bɛ k'a fa k'a bila bɔrɔ kɔnɔ san 71 a yɛrɛ somaw ye min da an tulo kan nka maa bɛ ɲiningali kɛ nin ko in yala jamana ɲɛmaw ni ɲiningali man kan wa anw ka jamana de bɛ wulikajɔ la anw de bɛ cɛsiri la ko ka Faransi jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ka taabolo jugu k'o kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ yan n'a fɔra k'a fɔ anw yɛrɛw bɛ jɔnya wale ani jɔnya taabolow de la fasala Mali kɔnɔ o bɛ dabalibankoba ye nin ko in bɛ Kayi mara la bi tɛ hali jamana kɔrɔyan fan fɛ a jirala an na k'a fɔ dugu caaman bɛ jɔnya wale ani jɔnya taabolo o de kɛlen bɛ ka san sɔrɔ an balimaw sɛgɛsɛgɛli bolo ma musokɔrɔba in kɔni fara min ye musow tɔgɔla kulu caaman olu ye nin ko in kɔn an balima soninkew kɛrɛnkɛrɛnniyala soninkew caaman bɛ Faransi Espagne Ameriki jamana kan ani duniya jamana wɛrɛw hali farafina jamanaw caaman ye u somaw wele u kɔni dusu kasilen do dɔw y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye nin kɛwale kɛra walima jɔnya wale a bɛ senna Mali kɔnɔ maliden dɔw ka maliden dɔw kɛ jɔn ye ko olu b'u bolo ɲɛsin jamana mara ɲɛmɔgɔw de ma bi o jamana mara ɲɛmɔgɔw o dɔ ye Asimi Goita ye fo ka se dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ko in ma daminɛ bi a dun fɔra ko taabolo kɔrɔ minnu tun bɛ kɛla Mali kɔnɔ ko k'o dabila ka na ni taabolo kuraw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ ɲiningali k'u yɛrɛ la bi ni nin ye Mali kura taabolo de ye a mana tigɛ da o da la anw kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nka walasa aw ka se ka faamuyali kɛ nin ko in na nin ko in sabu yɛrɛ kɛra min ye an balima soninkew waati min na fali in kɛra hali ni duguduguma kibaruyaw y'a jira na k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna la nin kɔnɔ bi an balima soninkew u dusu kasilen u bɔra ka dantigɛli kɛ u ye kɔrɔfɔ min ganse duniya kunnafoni caribudasow la o kɔrɔfɔ ninnu filɛ i ye min fɔ i ye kuma ɲuman fɔ yan Mali ye silamɛ jamana de fɔlɔ après ye fɛn min bɛ fɔ a bɛɛ bɛ tugu a la quoi an bɛ min fɔ faamaw ye an bɛ sariya kɔ pour l'instant sariya mana bila yɔrɔ min na an fana y'a bila yen quoi an lalen bɛ an ka pays jamana la quoi an lalen bɛ an ka jamana la an lalen bɛ an ka constitution la min de do nin jogu a mɛnna kɛlɛ la depuis 2017 de an ka association créée 4 avril 2017 ça fait à peine 5 ans maintenant nin kɛlɛ in bɛ yen et dugu minnu jɛra 100,000 wa 100,000 ni ko i ma ko min ɲɛ n'i nana k'o ye sisan i y'a ye k'a nɔrɔlen bɛ fɛn dɔ la et ni musokɔrɔba in kabiri a ye renonciation kɛ k'a fɔ elle veut plus le statut d'esclavage kabiri o lon na ko ninnu bɛ wuli a nɔfɛ foro ni a b'a sɛnɛ kabiri dugu in jɔra a b'a sɛnɛ dugu jɔra et ça fait combien d'années plus de 100 et quelques ou 200 ans et mɔgɔ bɛ min sɛnɛ donc ni e nana sisan ko a ka bila a kun bɔra fɛn dɔ de la parce qu'elle a renoncé k'a fɔ ko ale tɛ jɔn ye ale t'a fɛ ka jɔnya kɛ tugun o ko in de k'a ka wuli foro in na tribunal jugement kɛra plus de combien de fois a bɛ gagné k'a fɔ i ka foro in to a bolo a ka foro de don nin bɛɛ la i ma tɔ ye ko sa in na il y a même pas un mois et quelques i y'a gosi fo k'a kɛ n'i ye photo nin ye i ɲɛ b'a la a ka foro in fɛn kɛ dɔ b'a la ka bosi dɔ b'a la i y'a gosi ni daba de ka taga sɛgɛrɛ foro in na ka gosi ni daba in ye fo kunkolo in fununa bon mɔgɔ ninnu welela ye faamaw kɔni ye mɔgɔ kelen minɛ ka bila kaso la balaka dɔ ye o ye parti adversaire mɔgɔ de o tɛ anw ka minnu binna kan voilà o ye muso de quoi voilà k'a fɔ ale ye muso in gosi k'a fɔ ko u t'a fɛ ka sɔrɔ foro in na yan n'i y'a sɔrɔ foro in na siɲɛ wɛrɛ n'o ye nin zɛn ye mais ale kɔni faamaw ye ala y'a kɛ mɔgɔ 5 de don mais faamaw ye mɔgɔ 1 de minɛ après ye liberté provisoire ɲini a fɛ il y a même pas 15 jours i ye musokɔrɔba in wele ala ka nɛɛma musokɔrɔba in ko ale tɛ se ka so k'a fɔ ninnu bila dɛ mais ale bɛ faamaw kɔ sariya mana min fɔ parce que mun de don ale hali bi ale menacelen don a ka foro in kɔnɔ longo i b'a fɔ a ma ko n'i y'a sɔrɔ foro in na i b'a faga longo n'i y'a sɔrɔ foro in na i b'a faga donc ale bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn ale filɛ kaso la yan n'i y'a ko i ka ale bɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ a ka mɔgɔw dɔ bɛ yen u bɛ dilan k'a fɔ u b'a faga donc ale tɛ se ka sɔn o ma bon ale o kɛra ten donc i ma muso in bila muso in ma bila donc même pas 2-3 jours nin ko in kɛra quoi vendredi matin musokɔrɔba in taara a ka foro la vers le coup de 14 heures n'a mɔden de don mɔden taara dumuni ta so kɔnɔ yan n'a bɛ na mais a tagatɔ k'a ye cɛ 3 ye i bɛ sinjan kɔfɛ donc a nalen a y'a sɔrɔ musokɔrɔba in tɛ a ka minɛnw de bɛ yen
musokɔrɔba in ka ɲinini commencera de la ka annoncer association la n'a ka mɔgɔw a ka famille i y'a ɲini vendredi tile bɛ ma ye fo samedi matin a fagara l'heure kɔni an t'a dɔn vendredi matin et samedi matin de y'a ye i y'a ye k'a sɔrɔ a bɛ fara in kɔnɔ an filɛ a kaburu de kan n bolo ɲɛsilen bɛ yɔrɔ min na a ka i y'a fili o fara in de kɔnɔ. kaburu yɛrɛ fɛnɛ filɛ voilà ŋɔni filɛ ale de san. voilà i y'a fili k'a don bɔrɔ kɔnɔ ka fili ji kɔnɔ bon komi foro nin i tun y'a sɔrɔ foro nin tarasi bɛ yen samara sen bɛ yen i y'a sama ka don tu kɔnɔ cogo min na i ye o signalisation de minɛ fo ka taa bi ji in na ka musokɔrɔba in sɔrɔ bɔrɔ kɔnɔ ji in kɔnɔ quoi. i y'a faga ka bila bɔrɔ de kɔnɔ. ka bila bɔrɔ kɔnɔ a sulen don n'o tɛ a tɛ se ka don bɔrɔ kɔnɔ a fagara fo ka calciner fana k'a fɔ k'o ba jeni ma se ka jeni bon i m'a ye ka muru dan dɔ k'a la quoi en tout cas i y'a faga qui c'est pas i y'a assassiné vraiment an y'a su de sɔrɔ bɔrɔ kɔnɔ et ala y'a kɛ komi aw b'a dɔn ni mɔgɔ kɔni sara ka bila ji kɔnɔ combien de temps a tɛ se ka taga yɔrɔ wɛrɛ la an b'a ta kitabu y'a fɔ cogo min na i bɛ yɔrɔ dɔ de ɲini i b'a la yen quoi. a su don yan. a lara tu kɔnɔ yan yan tɛ kaburu ye koyi a lara yan parce que a tɛ se ka taga yɔrɔ jan fara ni yan ma jan yan même pas 100 mètres bon y'a ta kana su don yan quoi. y'a ka sɛnɛkɛyɔrɔ de. fana in bɛ a ka foro kɛrɛfɛ de voilà. nin dɔrɔn tɛ il faut que an bɛ min fɔ mali faamaw ye i ka ɲɛɲini nin la quoi parce que nin ye an ka certaines personnes de a bɛ sa nin ko in na 2020 2021 mɔgɔ 4 sara ɲoro village de Janjume cercle de Gogi cercle de ɲoro ka taga yu assassiné olu c'est vis-à-vis ka taga assassiné hali o bɛ tribunal la ɲoro awa an b'a la de la ka kɛ ten faso k'a ka baara kɛ faamaw k'u ka baara kɛ parce que silami jamana comme ça ka mɔgɔw faga comme ça 100 fois vraiment c'est bizarre an ka fɔ tugu k'a fɔ k'anw ye silami ye à cause de ko a ko ale tɛ jɔn ye foro nɔfɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga foro nɔfɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga ko a fɔ k'a tɛ jɔn ye n'a ko a tɛ jɔn ye i b'a bila kɛ min sɔnni i ma jɔnya i b'a kɛ quoi comme les gens disent c'est pas moi mais pourquoi ka mɔgɔ faga ko a fɔ k'a tɛ jɔn ye bon ça c'est très grave parce que an bɛ appel min fɔ gouvernement ye gouvernement ka loi dɔ bɔ k'a fɔ nin ko in ka dabila mali kɔnɔ quoi anw ni tubabu bɛ ɲɔgɔn fɛ an ni tubabu bɛ kɛlɛ la k'a fɔ an bɛ bɔ jɔnya la tubabu fɛ comment ça se fait jɔnya bɛ an yɛrɛ entre nous au Mali dans un milieu ou dans tout le Mali même o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn k'a fɔ an ka laada tɛ jɔnya ye dɛ laada tɛ jɔnya ye non laada tɛ jɔnya ye quoi donc il faut que i ka nin faamaw ka nin dabila de i ka sariya dɔ de ta nin kama nin kan ka bila n'o tɛ ni caman a bɛna kɛ rébellion ye koyi a man di ye ne bɛ nin fɔ mais parce que n'i tora ka mɔgɔ faga à la fin ni ko tɛ bɔ a la mɔgɔ bɛna wuli dɛ mɔgɔ bɛna wuli an b'a la deli o la donc an b'a fɛ gouvernement ka dɔ kɛ nin la a ka sariya ka boli a cogoya la quoi je vous remercie. CDM aw minnu nana ka na k'a fɔ aw bɛna yɔrɔ in su ka yɔrɔ filɛ ka na dugawu kɛ tout ça la ka kaburu lajɛ a sara yɔrɔ min na tout ça an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn nin samiya in na aw sɛgɛnna an yɛrɛ bɔra Kayi vers 9h an sera haribi an ma se an ni dugu tora haribi 5 km 6 km franchement o ye sɛgɛn dan ye quoi mais a ye importance da hadamaden ka ni ye min ye a bɛ importance da la a ye importance ba don o la quoi vraiment on vous remercie beaucoup k'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ala k'aw sara ka baara la. Ne ye Basumalo Konate, je suis le vice-président du CDM par intérim. CDM ye jɛkulu min sigilen don an ka Golomasiri Tabaw kɔkɔrɔ donni na. Yani n ka don kuma kɔnɔ Bagayogo, n bɛ an lamɛnbaga jɛkulu na filɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo, ka Mali bɛɛ lajɛlen fo, ka tila ka tasibila kɛ musokɔrɔba su ma. An bɔra Bamakɔ ka na musokɔrɔba ka ko de la Bamakɔ Kayi yan nɔ. Yani n ka don kuma kɔnɔ, n bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, barisa kuma ka gɛlɛn. I bɛ se ka don i lamɛnbaga jɛkulu ni filɛbaga jɛkulu gasi la ka sɔrɔ i m'a dabɔ a kama. Donc n'o ɲɔgɔnnaw bɔra an ka kuma kɔnɔ, u k'a dɔn ko fili don ko tugu tɛ. Donc anw ye nin kibaruya mɛn, CDM ye nin kibaruya mɛn, donc an ye an ka dusumakasa yira bɔlɔlɔw sanfɛ. An kalen k'a mɛn, barisa a y'a bɛɛ lajɛlen bɔ i cogoya la. Bon, anw kɛlen k'an ka dusumakasa yira bɔlɔlɔ sanfɛ, an balimamuso dɔ bɛ yen, n'o ye Madame Touré Ayise Baba Keyita ye. Ni jɔkulu b'ale bolo, musojɛkulu de b'a bolo, ko les femmes solidaires. Les femmes solidaires. Donc, Ayise Baba kɛlen k'a mɛn CDM ka dusumakasa mɛn, a ko k'ale yɛrɛ ye denbatigi ye, ale ye muso ye, donc a tɛna se ka sigi cogoya si la ka nin ko to ten tɔ. Barisa c'est vraiment a ko gɛlɛyara kojugu. A ko gɛlɛyara ye an bɛɛ lajɛlen, diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dusukun kami. Donc a ko la sisan
k'ale yɛrɛ bɛ avocat 3 ta a ye avocat 2 ɲini Bamako donc ka 1 ta Kayi yan nɔ donc ko fo ka justice dɛmɛ justice y'a ka baara kɛ justice de bɛ ka nin ko yɛrɛ justice kɛlen bɛ k'a ta ba la donc ale ko sisan nɔ avocat ko pour que ka ko yɛrɛ tɔ lase a lase yɔrɔ la ale ye avocat 3 ta donc an b'o de la yan nɔ an nana et puis encore a ye fɛn musaka di fana ko kana saraka bɔ kɛ yaasa ka hinɛ lase musokɔrɔba su ma ne bɛ min ɲini malidenw fɛ vraiment a gɛlɛyara fo ka dama tɛmɛ nka an ka to an ka justice kɔ justice sigilen tɛ bi sɔgɔmada in na ne yɛrɛ bɔra yan Kayi gendarmerie ɲɛmaa fɛ yen n'o ye monsieur Najim ye a ye kuma caman fɔ a ye jigisigi kuma caman fɔ bon nin ko in o m'a bila barisa olu nana u y'u ka baara kɛ police judiciaire fɛn min kan ka kɛ u nana u ka enquête ni fɛn bɛɛ kɛ déjà donc a bɛ police judiciaire ka bolo kan et puis olu ye compte rendu kɛ procureur ye fana donc justice b'a ka baara la donc an b'a ɲini an balimaw fɛ vraiment c'est atroce c'est vraiment atroce mais an ka to justice kɔ n'Ala ni kira sɔnna ma lumière bɛ kɛ nin kan wa nin ko in a bɛ se fɔ a dan na bɛɛ lajɛlen mɔgɔ tɛ se ka nin sara sɔrɔ mais u kɔni minnu mansa tanyara yaasa u bɛ se ka u dusu bɛ se ka sumaya kɔni ka da justice y'a ka baara kɛ minnu kan ka ɲangi k'olu ɲangi u ɲangi cogo la bon nin waleya fana vraiment nin man kan ka kɛ a man ka kɛ mais an b'a to Ala ma an bɛ justice an k'a to ka justice kɔ justice k'a ka baara kɛ donc o kuma de tun bɛ ne bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma yarabi Ala ka Mali sabati Ala ka jamana in Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na barisa hakili ɲuman de bɛ baara ɲuman kɛ n'an bɛɛ lajɛlen hakili ɲuman sɔrɔ ni waleya ɲuman tɛ kɛ donc Ala k'an jamanaden diɲɛ yɛrɛ maa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na yalasa farafinna Mali farafinna diɲɛ yɛrɛ bɛ an balimaw an b'a da u tulo kan k'a fɔ hali kunu jamana ka cɛsigi minnu bɛ Gajaga mara la ani Mali yɛrɛ ka fanga ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bɔra lani o kibaruyaw b'an bolokɔrɔ bi nka ka da kibaruya cayali kan ni Ala ye do kibaru nata ninnu jira na lani yɛrɛ dugu sigibaw dugu ɲɛmɔgɔw olu ye min fɔ nin ko la o seereya ninnu bɛna da u tulo kan inshallah. An balimaw dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen lansara waati walima maa bɛ se ka fɔ seli fana selilen ka don lansara la Bamako sigida 5nan o sigida min bɛ yen n'an k'a ma ko Bako Jikɔrɔni o Bako Jikɔrɔni a bɛ cɛlatigɛ ni siraba dɔ ye sira in ye galakada 2 ɲɔgɔn ye an k'o de ma ko devoir n'i bɔra Torokɔrɔbugu ka kɛ i n'a fɔ i bɛ taa Kalabankɔrɔ siraba min bɛ Bako Jikɔrɔni yɛrɛ a cɛlatigɛ u b'a fɔ min ma ko Bako Jikɔrɔni sirafara o bi kinibolo fɛ golfu bi numanbolo fɛ ɲɛfɛ ye nka yanni i ka so ma o gitɔrɔn kelen nin ko in kɔni gɛlɛyara a kɛra sibiri tɛmɛnen ko siraba dilannaw olu ka bolimafɛn girin dɔ bɛ yen ni manaji min bɛ kɛ ka siraw dilan dɔw b'a faamu gitɔrɔnji la o min bɛ manaji kalaya ka bɔn siraba kan ni bolimafɛn wɛrɛw bɛ boli a kan ka sira dalakɛɲɛ k'o de nana pɛrɛn o pɛrɛnkan ne ma da la k'a fɔ mɔgɔ bɛ Bamakɔ yan a donni kelen tile ma min ma sɔn min sɔrɔ a mankan in na o pɛrɛnni min kɛra k'a ye tiɲɛniba de lase sira in tɛmɛbaw ma ani sira in yɛrɛ matarafabaw ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ niw bɔra a la hali n'a y'a sɔrɔ maaw ma bɛn kelen kan dɔw ko maa 7 kɔni tora a la maa caman kɔni banara min ye bolimafɛnw caman jenina a kɛnɛ kan anw ye seereya min sɔrɔ o seereya ninnu dɔw filɛ. mais mun de y'a to nin kɛra tout de suite tan a kɛra mun de nana ye. bon an kun ka to ka gitɔrɔnji de fɛ an ye gitɔrɔn da ka ban an bɛ taa gitɔrɔnji de boli a sanfɛ sisan fɔ gitɔrɔnji yɛrɛ installé la ka ban a bɛ ka taa n'a yɔrɔ min na dɔrɔn a sera mobili in kɛrɛfɛ dɔrɔn a explosera quoi an t'a dɔn fɛn fɛn de y'a kɛ quoi voilà explosera yɛrɛ ma voilà donc aw tun bɛ gitɔrɔn dilan de la voilà an kun ka gitɔrɔn de dilan bon an kun tilala la a dan dɔrɔn gitɔrɔnji de kun ka boli a kan dɔrɔn quoi bon ni gitɔrɔnji bolila a kan dɔrɔn a bɛ ban quoi o de kɛra problème ye voilà mais aw yɛrɛ aw ka gitɔrɔn aw ka société tɔgɔ bon an ka société tɔgɔ filɛ nin ye donc muso dɔ filɛ nin ye a kunkolo tigɛra ka bɔ kan yɛrɛ da la voilà muso dɔ ale kunkolo kɔni tigɛra ka bɔ kan da la
Donc a ko kasara ka bon adamaden caman sara voilà donc le sapeur est là déjà sapeur pompier bien sapeur pompier kena soro iwatina donc su koni mo koni jogina muso akumulo bora la bon voilà donc voilà donc akumulo bora la ira ya akumulo bora la ne nana soro ne nana ne bolla kana soro adalendo mo bala ko mina ne anyata mo do fara ne kan anya den kerefe kine nye bala kungolo tala minge ne tala ka segi kata tuguni ne tala soro kungolo dalembe famere fe ne kungolo ta ka chemise do mergala kana blaya anteni ko totan si le jeu autorité si la transition fait prend ses responsabilités devant Dieu et devant les hommes qui le prennent nous tu sais en Sénégal comment vous pensez que ça c'est le défaut là c'est de la transition je te le jure c'est pas le défaut de la transition mais c'est une négligence c'est pas de la flamme c'est pas de la flamme c'est que fin de bac du coran à des délits geta une explosive à quelques 50 mètres comment je vais dire avec Zega Djelibotato alors le mal fait voilà mais est-ce que Absega Mo Kongolais sauter ka voilà le mal se paye pas le mal. Le mal se paye pas le mal. On va payer ça très cher. Okay. Écoute-moi, hein. J'ai compris. Ma génération de 75 à nos jours. On va payer. Je suis nordiste. On va payer ça très. Comment se fait que fin de baisser à Congolo et Tchadika voilà. Kousseme. Hein? Pas pour Jean ni pour. La cause. Bon cause gitron glane do munu mega ni galika la cause o me gitron glane la parce que on yeme gitron glane ka mobile la o me gitron glane la mobile mi le flaka jeni gitron glane mobile le do donc o mega gitron ne glane to et paraît que mobile o mega gitron jida duguma kata a explosé là bon moi une explosive on sait jamais parce que gitron woni pétrole ba la beba don bon après que tasma ko be kele fe fano fe ou bien mobile ni wira o be se ka chauffer bara la bon be se ka na explosive mais am se ka min fo ka fo explosive mi ngoni min kera tout de suite ça veut dire que explosive ngoni sabu anana gitron ne fait donc moro kera fon kera donc ça o kera explosive fanga bona mausara tienu kera butugu tiena yoro jinina vraiment ninkan ka lajɛ ka ɲɛɲini pour que mun nana nin dégâts n'a fa o de bɛ kɛ question posée cogo min na a cause ye jumɛn ye explosive kɔni de kɛra mais mun de explosera maa tɛ kɛ ala ye k'a dɔn ko jumɛn de y'a to explosive kɛra maa tɛ kɛ ala ye k'a dɔn a kɔni panna de. An balimaw aw b'a dɔn k'a fɔ waati min na Ibrahim Boubacar Keita fanga in tuɲɛna ale bolo maliden dɔw farala ɲɔgɔn kan ko ka fanga in minɛcogo caman tun fɔra dɔw ko ka jamanakuntigi wele k'a kuma ɲɔgɔnya k'a ɲini a fɛ a ka fanga in bila dɔw y'a jira k'a fɔ n'o kɛra maa min b'a kuma bɔ a da ko jamanakuntigi ka fɛrɛ ni dabali tigɛbaw n'a o tigi do bɛrɛ la. Ibrahim Boubacar Keita ale ye Mali mara san 7 hali n'a y'a sɔrɔ Chartika ni bɛnkan min tun dira o tun ye san 10 de ye nka ka kɛɲɛ jamana yɛrɛ mara ani jamana marabaw taabolo o kɛra ko ye min ma bɛn malidenw ma wulikajɔ kɛra ka se ka fanga in bɔjɔ o fanga in a bɛ bɔjɔ ni daluya min ni taabolo min ye kulu de dilanna Mali kɔnɔ kulu min n'u ko a ma ko M5 RFP mouvement du 5 juin o sɔrɔla bɔli dɔ senfɛ o bɔli min kɛra juin kalo tile 5 laɲini wɛrɛ tun tɛ bɔli kɛbaaw la ko min ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'ale fatura bi a ka fanga mara ko k'o bɔjɔ dɔw y'a fɔ ko fanga in olu t'a lakodɔn maliden dɔw y'a jira k'a fɔ u tɛna da o dɔrɔn ma ko k'a ɲini jamanakuntigi yɛrɛ ka baara bila o baara bila sɛbɛn yɛrɛ a nana se yɔrɔ la fo nana dilan maliden minnu tun bɔra olu ka faraɲɔgɔnkan tɔn ɲɛmɔgɔ yaso M5 RFP maaw fɛ ko jamanakuntigi ka baara bila u yɛrɛw nana fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛmɔgɔ ɲini o kulu in na o ɲɛmɔgɔ nana kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga de an ko kulu de ma ko comité stratégique du mouvement M5 kabini o kulu de sigira fanga baronen kɔfɛ sɔrdasi marifatigiw fɛ olu fana tun ye kuru ye n'an ko a ma ko comité national pour le salut du peuple CNSP fanga in parona waati min na
maliden caman nisɔndiyara nga o kɔfɛ kulu min yɛrɛ kɛra sabu ye ka malidenw labɔ o M5 RFP a bɛ komi a ma kangaran bɛɛ lajɛlen bɔra olu kɔni y'a jira k'a fɔ u ni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga tɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen o de senfɛ u yɛrɛw y'a jira k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga gwɛnna ka bɔ comité stratégique ɲɛmɔgɔya la nin maa ninnu jamana maabaw don i n'a fɔ Madame Si Kayatu So i n'a fɔ Mohamed Ali Bachili fo ka se Modibo Sidibe ma Koninba Sidibe Cheikh Umar Sissogo ani Ousmane Doumbia n'a ɲɔgɔnnaw ni a y'a sɔrɔ ma tun bɛ M5 RFB a ka kekuya kuluba kɔnɔ k'a la ɲɛnamaya o tun ye ni maaw de ye ninnu y'a jira k'a fɔ M5 RFP ko ni maaw bɛ fɛ k'a lakodɔn min bɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Maïga bolo k'olu kanto ma nka M5 RFP min bɛ yen bi ni malidenw bɛɛ lajɛlen kan k'a lakodɔn an k'o de ma ko M5 RFP Mali Kura k'o bangena Mali kɔnɔ yan ko malidenw k'a dɔn u yɛrɛw tun ye kunnafonidilaw wele kunungo kunnafonidilaw tɔgɔla bon min bɛ Manɛkura anw ka kunnafoni ɲinibaw olu ye seereya dɔw sɔrɔ o seereya ninnu filɛ bɛ se ka ban nka a tɛ ban ni sɔbɛsen ma ta a tɛ ban ni hakilijagabɔw ma kɛ a tɛ ban ni baara ɲuman ma kɛ a tɛ ban tiɲɛ kɔ a tɛ ban bonya kɔnɔna kɔ a tɛ ban danbe kɔ o bɛɛ de bɛ a ka tunana bibi na ala barika la anw bɛ fɛ ka na n'o olu de ye donc an tɛ farafarali kɛnɛ kan an k'o kuma dabila pewu. Nin ye Modibo Sidibe ye fara an ka wuli ɲɛmɔgɔba don. Jama an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw nana ka na comité stratégique M5 Mali Kura ka kuma lamɛn a bɛnna ma diyara n ye ne ka kuma tɛ janja parce que n jɛɲɔgɔnw ye camanba fɔ a la mais an k'a faamuya k'a fɔ an bɛ dingɛ min kɔnɔ n'an ma fara ɲɔgɔn kan n k'o yɔrɔ fɔ tubabukan na tuguni un Mali rassemblé o de b'a to an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna na a kana dogo mɔgɔ si la k'a ka nɔgɔma nɔgɔ gɛlɛyaba b'a kɔnɔ a kana dogo mɔgɔ si la ko san kelen ko don san fila ko don lakana ta fan fɛ an b'an ka finitigilakaw fo baara minnu kɛra o kɔnɔna la minɛn minnu sanna dɔ kɛra ka dɔ bɛɛ bɛ hali bi k'a kɛ o kumana an k'a lajɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogoya min na an n'u bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ lakana ka se ka sabati mɔgɔ min ye kuma fɔ ko n tɔgɔma don dɛ jaabi tɛ n k'o jaabi ko n'a sɔrɔ an ma kuma chronogramme kan an ma kuma insécurité kan an ma kuma nouvelle constitution kan a k'a dɔn k'a fɔ don n'a nataw la comité stratégique M5 Mali Kura a na hakilina di o la bi da ye mun ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ tɔn ni sigira direction ni sigira a sigira kun ɲuman kan mun de nana n'a ye n'an b'a fɛ Mali ka dɔnsen kura ta o dɔnsen kura n'o de tun bɛ M5 hakilina la ni kɛlɛ kɛra o de kama o kana tiɲɛ parce que n'an tora ka Mali ka occasion tiɲɛ a laban na an tɛ sira sɔrɔ dɛ donc o la an bɛ hakili jagabɔ kɛ ka lajɛ kow bɛ taa sira minnu fɛ parce que fɛn caman kɛra mara kɔnɔna la olu ma ɲɛ u cɛ man ɲɛ u tɛ M5 ka hakilina ye donc f'an ka lajɛ ka baara kɛ o bɛ falen cogoya min na donc c'est kura bɛ ta cogoya min na a bɛ daminɛ kabini sisan de Mali kura tɛ yen dɛ Mali kura bɛ ka sigi sen kan de ka taa donc n tɛ se ka mɛ kuma la k'aw fo dan tɛ foli min na ka ɲini ka dɔn k'a fɛ il faut le dire c'est collectivement que nous allons sortir de cette situation grave et complexe. An fɛ bɔra u ka so ka se bi komi ni an ka mɔgɔkɔrɔbaw ninnu ye mara joli premier ministre b'an cɛ la ministre kɔrɔw bɛɛ b'an cɛ la k'a fɔ ko dɔw bɛ yen an tɛna tɔgɔfɔli kɛ u welela k'a f'u ɲɛna k'u ka kɛ ministre ye u y'a f'u ɲɛna vraiment olu filɛ yɔrɔ min a y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma wa a ye ministère min proposé a ministère n'i y'a jateminɛ mécanisme bɛɛ bɛ sur place pour pouvoir gérer ce système là c'était un ministère contre la corruption dɔw b'an cɛ la a ko an ma ko vraiment k'o bilakun tɛ yen ko CLEI bɛ yen o ye kelen ye CASCA bɛ yen CGSP bɛ yen k'olu bɛ yen olu bɛ se ka organiser pour que lutte contre la fraude o kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na jamana kɔnɔ corruption bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jamana kɔnɔ
Donc ni place ko don a tigi b'a minɛ avec un ministre ye anw denmisɛnninw n'i y'a ye ninnu ye confiance ta k'a d'anw kan ka nin bɛɛ kɛlɛ kɛ depuis 5 mois an bɛ kuma la comité stratégique kɔnɔna la an k'a yɛlɛma ka taa premier ministre fɛ yen anw yɛrɛ denmisɛnnin dama an ye ninnu to yen ka taa yala ministre 3 ɲɔgɔnna fɛ yen a f'u ɲɛna M5 comité stratégique a bolo an ka président a ye kuma fɛn fɔ a yɛrɛ bɛ ka jɛngɛ n'a kuma bɛɛ ye décision bɛ ta foyi tɛna fɔ an ɲɛna au sein du comité stratégique. On a pris notre courage pour les rencontrer. On est disponible pour aller l'écouter et lui dire le chemin à suivre. La rectification, nous sommes des actes de la rectification. Depuis du 24 au 25 mai, pendant que Bindo Miambe Kati, ko boy ka kla kana anga wole anga kuma ka beka nyana ani surasu ango atabolo mai anga na surasu ne nous ne devons pas tomber dans le populisme ayo droit de forme moyana mais toujours nanya kuma fo ou question ta ka ke moko ko c'est fait exprès pour amener la question amener la chose à une question de personne. On a dit moko côté il est premier ministre, nous il peut rester premier ministre, on est prêt à le défendre naya jatemne konima sirbe débat hage minke pour aller défendre Shogel et le Premier ministre au nom du M5. Mouraoué débat tel est là. Chogma nous bé débat au camp. Ni maître Mohamed Ali Bachili. Mais mon frère Nironika ko placico. Ah, mais placi dirane madene de compter ta condition belante doit. Placico t'es ça. Be placico de fort parce que mounumbu blaka ni fort. Ou yere placico kele de là. On tola ame madiko de. Donc, placico kouin, abe mounou dade, kambo lade, oulou de bo la, oulou be moun abou nyana mbo de la, antola. Okuma anya banga vocabulaire la, atan siran, atan temaki, mounou mbako, nou ba fe katoa fili kono, katoa kono, mais on tate placico e, mali ambo de la, ante dore la. Donc, ambo foka, djea. Yoroni do fanabe, ambo fok. Est-ce qu'un nimisara Shogel Katali lawa ayi on manimisa mais Shogel taratu mi Shogel badon on badon votima ke M5 goroka Shogel tare bebodo o taratu mi atara katitugo mi abadon on badon ama bandi ama ba anko ayatoi donc on de sona katoi mumunyata uyafoanye ango bonna ko ba fe ayata ambako. Donc, on vous dit que Shogel ko, moko fota, moka tient pour ko histoire fait mon kera, ni ta donna ma fo jamana tient te fort, ni fana ya tient dode, on tient na ye, ou ya ta gentillata, akuma bora gentil de da, encore en sona. Mais donc, on va faire comme on a quand on attaque animisa, on animisa. Au contraire, on va faire un mot qu'elle est à la ta, en d'accord. Au héros awa flana ko donc on met ka Shogel de ka gestion Shogel temesira de dénoncer wa amo de kelela wa bi amba asimi de kelela mo mu ya question fo atibe ka Shogel ire kumakan do de fo puisque ante asimi kumakan me Shogel de ko na le mu fo ko asimi yo de fo Shogel de côté de na le mu fo asimi o de fort. Atimi nous ma fonye ni ne mun fort Shogel be o de fort. Est-ce que Shogel yo mun fort? On me yingali ko tie de wa. Ale be mun fort la ko asimi hakili do. Est-ce que asimi hakili o de wa? Est-ce que asimi hakili de ko ka jamana de on fara ka bonyo na wa? Est-ce que asimi hakili de ko te tise ka fo mali kono ni ko femu kono te Shogel na hakili na ota hakili na kono ota temesira kono ke mani de ndugu yewa otmani anko ante Shogel hakili na ka temesira kono atimi fana ba fo kanye mani de ndugu yewa na nya do domi ko ye asimi hakili amba fo wa ante asimi ko amba dénoncer mais ama fo onye folode donc ou kana Shogel kumaka asimita ko ke tiela asimi re kumakanye akada unye bi asimi ka do fanya tanga nyo famu mamu ite kuma jamana ba kalifale mbila iriski bala parce que kuma be fo ki a fo peut-être il m'a fo kuma do be fo ki ima delika fo peut-être il a fo allez te kuma là
donc kuma bali ka kuma do da ka fo aka gelene asimine batili ko kuma sa mago bila kuma anga do ye munye e rebe yoromina transition ngono boyka fo ki transition nya mo amba fe ki ka position exacte anga bo comité stratégique mali koroka kuma kono asimika abana merci Nenye Konimba Sidibe Modek Nyamodo. Meta Kourien Kelen Dron fo kan yoro dafa ka kuma du Ousmane ma. Alisa ko yala anga kuma koro ire ka asimi kele wa ka shogel kele. Ante ka mo shikele. O fora ayo famu. Me batile me fosa meta Kourien Kelen fara ko we munye. Premier ministre mana fango ko asimi de afo. Me anya munye. Asimi ko do ke munye shogel kuma kana ke wali soso. Otmo be okawa. Logements sociaux. Asimi de mo to do ala wa. Nyaro makede. Ama fo ka ke to ma ko sigi kaka ka wa. Otma ama shogel ka bara soso wa. Ah ai wa ne na fo ke e nye ko ko asimi de abeke. Okele market nye ide. Mais flanan foka daoga, flanan emunye. Loi électorale. Afrako bengano, ayo fara mo fode. CNT yalama douala. Akoka te promulgué. Amo fawa. Asimi mo promulgué wa. Ama bono daka wa. Ayo shogel soso wa ama soso. Ama dira ka fo ko ma be ko be ka wa ko shogel be ka fen chama ko ma be mi ka wa donc aw kana propagande la main ka fo fengo femborande da ni asmi benga no tiye kuma te aw ni chani baraji Ousmane kuma bi bolo. OK président Enya Maria comme ne rebe comité stratégique là ko ni ngari munungera nga kilna di doka menetna akla di chamaka mogomi posuko fo manga mumbe comité stratégique kora kono ani kuranche manga kele afora comité stratégique kora mamu manya mogala kaka joro di wole maseka ke don joro ko kele abora jona ne ba uto jama bolo jama ere ko juger ne bora kuma kono ambalmaw ni tunye M5RFB mauka dantigeliye nga mana tige dawo dala ni ala sonama dokibaru natanu na mena sigesigeli ke kibro awre umana soroka franinka hali minye dokotoro shogel ko kala ere no fe mawye utunye bolike kunungo dokibaru keneka nga unya foli intumbe talike mununya jira ka fo dokotoro shogel ko kala maiga ka bara bla ka bo jamana marabulo nyamogo ya sola nga nunu mboli kuramin kera ka jira ka fo dokotoro shogel ko kala maiga gwena ka bo comité stratégique nyamogo yala nanye jabi mi soro ka bo uyero la ameno lase ma dokibaru keneka ambalmo ni ayasro mali jamana marabaw ni fasodenw be ɲɔgɔn kalama ne madala ka fɔ malidenw ye kulekan min bɔbi halisa jamana marabaw ma jabi kala ni ye misali ta an kɛrɛfɛ jamana dɔ la hali n'an tɛna tɔgɔ fɔ kɛ bi bɛnkuma dɔnkibaru kɛnɛ kan olu ka jamanadenw tun bɔra ka jira ka fɔ hali mburu min tun farala kan u tɛna jɛna ye o wulikajɔw kɛra fo jamanakuntigi yɛrɛ bɔra ka kuma u ka jamana kibaruya diso dɔ la ni ko i bɛ misali ta anw fɛ mali kɔnɔ bi fɛn o fɛn bɛ ni da la dumuni don ko maliden mago bɛ s'a ma tile kɔnɔ ka daminɛ sukaro la ka se tulu ma malo fo ka se ɲɔ sogo farini nɔnɔmugu buru hali an k'a dan ta ka da kan an bɛna fɔ a tɛna ban dɔ farala nin bɛɛ lajɛlen kan ni waati laban ninnu na malidenw kɔni ta kɛra kuma misɛnninw ye hali kuma dɔ la dɔw bɛ a fɔ ko jamana marabaw b'a jɔna an minnu ye kunnafoni ganselaw ye an bɛna wuli kajɔ kɛ don nata ninnu na ka jamana furancɛ fanga marabolo ɲɛmɔgɔw k'u ɲininka yala u bɛ nin kalama wa a mana tigɛ da o da la faso yɛrɛ cakɛbonda so min ka baara ɲɛsilen don sɛgɛsɛgɛliw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la feerefɛnw sɛgɛsɛgɛli an k'o de ma ko DGCC olu fana tun ye taama kɛ ka taa jula dɔɔni feerelaw hali
julabaw k'u sɛgɛsɛgɛ u bɛ ka feere ninnu kɛ da hakɛ min na fo dɔw ka feereyɔrɔ datugura nka nin bɛɛ de kɔfɛ wulikajɔ kɛra malidenw fɛ kunnasini ko jamana yɛrɛ baarakɛlaw tɔgɔla bon min bɛ Bamako kura drave la an ko ma ko bourse du travail kulu dɔ bɛ yen olu ka baara n'u ka wulikajɔ tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ la ka se ka kɔlɔsili kɛ jamanadenw ka duntaw kana yɛlɛ olu ni kunnafonidilaw ye baro min kɛ o kulu yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Mariam ye kunnafonidila dɔ ka bɔ kunnafonidi sɛbɛnna kunnafoni sɛbɛn min n'an ko a ma ko sɔgɔmada kibaru a ye ɲɛfɔli kɛ gwɛlɛya min bɛ malidenw kan ni waati laban ninnu na an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn nka sisan bɛɛ ye fɔlɔ mɔgɔ ye maliden bɛɛ ye fɔlɔ mɔgɔ ye parce que anw de ye kelen ye n'i y'a ye an ye wele bila jama ma bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ko ni sanu y'a don kuma tɛmɛ dɔrɔn sira bɛ fisaya n'a ye wagati ka gɛlɛn n'an b'a fɔ ko l'heure est très grave Mali bɛ insécurité lakanabaliya la n'a fɔra k'an b'o la ni insécurité alimentaire fana nana don a la a kuma bɛ caya kosɛbɛ an dun b'o de dakun na bi n'a fɔra ko embargo wulila ka bɔ an kunna mais foyi tɛ se ka sa Mali la an yɛrɛ nana jateminɛ n bɛna situation di analyse bakuruba di a situation kan vie chère situation kan Mali la a kuma ka gɛlɛn dɔɔni an siranna min ɲɛ an ma taa k'a da n'i y'a ye an wulila tile kɔrɔ an wulila sanji kɔrɔ n'an ka segiw ye ka wuli ka gouvernement mɔgɔw an y'u tan k'u wagasi ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ fɔ u ye an kun bɛ ka siran bidon de ɲɛ mais malheureusement on a eu raison sur eux foyi de ma jateminɛ foyi ma kɛ min bɛ se k'an kisi bidon in ma plan de riposte fɛn fɛn fɔra gouvernement fɛ jama bɛɛ ye seere yan jɔn bɛ se k'a fɔ k'a plan de riposte kelen bɔra sira fɛ a ma kɛ a kelen ma bɔ a sira fɛ kabi embargo nana julaw dɔw bolila ka t'u jɔ kɛrɛfɛ parce que hakili tun bɛ exonération na exonération taara toto wa a taara ɲinɛ wa an t'a dɔn Choguel bɔra ka t'i jɔ CNT ɲɛfɛ ko a ye miliyari caman kɛ pour que ka plan de riposte kɛ exonération tununa Sogo ko kɛlɛ kɛra yan an y'o kɛlɛ kɛ u y'a fɔ k'u ye 900,000 labɔ ko walasa Sogo ka subventionné o dana tile 5 ma o tununa u tɛ jigi k'u ɲɛ jigi ka dugumamɔgɔw lajɛ vraiment la situation est chaotique wa an tɛ mɔgɔ wɛrɛ jalaki dɛ an bɛ gouvernement de jalaki an ka ɲɛmɔgɔw dɛ an b'olu de jalaki parce que nin don in kun kan ka lasigi an ye nin fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ tiɲɛ na an ye welewelemadaw kɛ an ye alertes kɛ an ye memorandum di an ye fɛn bɛɛ di nka solution t'u bolo yan'u ka to politique kɛlɛ la an dala don o don dɔ ka jigi dɔ ka yɛlɛ karisa tɛ taa ne karisa taara an b'o sogo dun yan'a ka karisa mɔgɔ sogo dun karisa kama karisa dɛsɛlen bɛ institutionnellement an ye fɛɛrɛ ɲini o la an tɛ politique mɔgɔ ye an k'a fɔ ko mɔgɔ ka wuli ka taa ka bɔ yen dɛ nka ni vie chère kɛlɛ ma kɛ ni vie chère kɛlɛ in de bɛ taa n'u ye je suis pas là pour être un oiseau de mauvaise augure mais aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko kɛcogo la n'an ye a jate yɛrɛ minɛ fɔlɔ ne bɛ se k'a fɔ est-ce que nin dabɔlen t'a kama de k'a kɛ comme un complot contre les plus hautes autorités parce que mɔgɔ tɛ se ka nkalon sugu dɔw tigɛ ni n'a kɔni faut élever le ton parce que an sera an dan na sa fɛn bɛɛ fɔra ninnu ye an y'a jateminɛ Niger an kɔrɔ essence bɛ ka feere 100 ni dɔrɔmɛ 8 yanni essence ka gɛlɛya ta an ye nin essence ko in fɔ ka dɛsɛ gouverner c'est prévenir mais mun de kɛra a la foyi u ma bɔ u ma kuma mugu la an da la don o don plan de riposte kabini gouvernement nana dɔrɔmɛ 1 ma bɔ foyi la a bɛɛ yɛlɛla ni kumana u ka vidéoman bɛ bɔ k'i fa ni ba nin jamana tɛ jɔ vidéomaniya kan jamana tɛ jɔ kuma kan jamana tɛ jɔ soutien kan jamana tɛ jɔ an ka taa dɛmɛ fɔ boulevard la don o don jamana bɛ jɔ avec des stratégies bien déterminées n'o stratégie ninnu kun taara bi an kun tɛ se yan bi hali an ka sécurité alimentaire dɔrɔn ta fɔlɔ ɲɔgɔn taga la le secrétaire de la sécurité alimentaire a y'i ɲɛ waga président ɲɛna k'a fɔ ko 65,000 tonnes de b'ale bolo o 65,000 tonnes na ne yɛrɛ de ye n ka investigation kɛ n bɛ tila ka état d'aw ma état min bɛ Mali stock la état min bɛ Mali stock la bi n'i y'a jateminɛ saɲɔ ni keninge ni kaba la 11,000 tonnes ani buruburu 11,076 tonnes o de bɛ yen n'i ye malo ta 11,000 ye tonnes ba 11 ni dɔɔni o ye Mali stock bɛɛ ye n'i ye malo yɛrɛ ta o fana tɛ o tɛ tɛmɛ 2,000 et quelques tonnes kan e ni Ala ni kira cɛ an bɛ se ka t'o la jamais k'i kɛ k'o défi ne ye chiffre minnu fɔ yan a tɛ wuli n taara ɲɛɲini de ne ye kunnafoni dila de n taara ɲɛɲini de k'a ɲɛdɔn n tɛ se k'a fɔ ko ils ont menti n fa filaw ni n bɛnkɛ filaw don mais u ye kuma min fɔ vraiment sababa tɛ
anyu munu mena ku munu mena ka dese ni anye ko sugu do beke fora mo fled kuma be ou be afo ka anga fait que ne afo na ka to do bi na afo ko on est manipulé par d'autres mais tiens là indéfendable te se ka défend quoi mo mi te se ka deme te se ka deme ni sécurité alimentaire ko ina c'est une mafia qui est autour de là-bas parce que à marché munubedi à marché obedi gré à gré là surfacturation bala ne mamu ya fo bi bien. J'ai toutes les preuves. Mais là, wa stocku fait bien. Stocku bien. Mba dauma aka laje. Et je mets quiconque défi au Mali qu'on a mis ce qu'on soso qu'on stocku de mal là. Le stock national lui est mis fort aka ja réalité là. Donc ante se ka to ni galoinga. Hein? Ante ka to ni popa poina. Soit ou ka tien fo président, soit président reka wuli, ou ka coordination doké. Parce que ni vichère comme métro ça, il faut élever quand même le niveau du débat. En ce qu'on a fait, Beki Bolo d'accord. Anya Côte d'Ivoire à ko wulila dro Alassane Dramane Ouattara est de wula kata discours ka kala douta. Et puis ils sont en train de coordonner et avec la présidence de la République et avec la primature et avec les quatre ministères clés. Ou bien ka to DNCC ni aka ministère mi bolo. Ulu ko ni ye nta do ba foto ko minayendi ulu pompom ko le de fien na beta ase tu ye ana folo tu bolo a fin tu kuna a stratégie tu bolo donc ne solidarité gouvernementale mana na temena ni ka sugoro kemefla ne wolo kuma manjane ka be ala ko ni ne da anga chokoro ba do kama ko ka moribo kle do ne wole bi ko ka moribo kle kale nyai mi na malila bi kale ma nyoy kata nyoboro san nyoboro wata hein. Kosani na do bolbo la kata kaba 5000 tonnes de maïs sur kato blafena ou ka boka foko tiente nous bora ka foko tiente j'ai d'autres preuves ba boka data malika parce que en segana umunu menella on te bezu créer là on la fait no be ama en fait parce que ni kala intellectuel kana mo attaquer te ka soro tu n'as pas toutes les preuves réunies. Kosa ina de wiye kaba 5000 tonnes soro ça fait plus d'une kabeni ko inda minena ne ninga ni journaliste to fait beta balika ambe kala nenu anyanga fait un bla en marche la vraie situation a flene kunya mbekla ka di au bema aya poster to min kada we ne de ya fo mo cité malla mi meseka ne so sala je vais lire point par point aka don situation na mi me malikono bi mi bembi et c'est alarmant parce que ne jeli fara nena kana munu mene ibada bisi de kanembo o de ye ato anyanga ton changer bi note antunte taw do ere galonda na kame politique la do e galonda na kay gouvernement nga wari mine ama gouvernement nga wari mine ante politique la mais antinya do jamana bi togo mina abe sous embargo mais embargo na na soroy ni mariam de la ka fone akonto kama ne embargo bora dongo do nunu ko be bo fiela c'est-à-dire mo ce qui da climatiseur ko ka fenke embargo ma folo nina 2012 angoni atete ka coup d'état angte nyana mandola na 2012 takara ambenyana ya Cheikh Moribo boli la ka do ase ka da climatiseur ko ka to mo reso ala ka to karsa be jigi karsa ni aka défaut fora wa soro aka mo bora ka conférence de presse ka mo fanu banini alors que la situation est alarmante quand au fond amba fo mo shima sur gouvernement na ka temende ka mi me premier ministre la ne re benga do mais ne faso ko nana les affinités se mettent à l'infinitif ame faso ko de ke folo je suis sûr et certain que na maune ou maulu kujo sora su maulu kujo ni vicher ko na temena ninka ne plus haute autorité maulu kujo na tora ni gouvernement mbolo ajiwo betanui ni be fin fo ika fo c'est ça ameyoro jumena ame 13023 tonnes de la odora ne soro la kakla wa dora te ikui ako ka 65000 tonnes là tonne batane ça va de soro la kakla wa fo ite blé aita laje je mets qui qu'on au défi y a rien donc c'est ça moko ka sabali o de la nyere ya comme gouvernement nyere tc blé a tc stratégie tout bolo a faire tout bolo a na moyen bubu la faire tout bolo fait cadeau nunu ye ka exonération bo neni gele ya bayin karata wari me bo ka data malika wari betunu uba klawere daba nyonche o wari ko bani yo kana sugo kola ya ko kana singalo riposte kola ya ko kana fembela ya wari mai u ka bo sini ngene do ka bo ka foko ni toni de be mba to boda ka da mba to bo ka da barati benyana malien be ka do ce qui se passe au plus haut niveau ça c'est un mensonge d'état ça c'est pas bon pour que nga bo kuma la ne nyeba la fere ten numbolo kuy fere fo ten numbolo ambalmaw ajirala ka fo dunia jamanaw tokola yeremara kulu min be an fe Mali kono ya nan ko amako ministre
ko ka taa ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ nka a bɛ komi jamanadenw ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw tɛ hakilina kelen na nin sen o de kɛra sabu ye denmisɛn minnu farala ɲɔgɔn ka kulu kɔnɔ n'an ko a ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts hali ni cɛkɔrɔbaw b'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u y'a laɲinini min kɛ k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ kabini nin kuma de fɔra u tun bɛ bɔ kɛnɛ min ka laada la n'o ye boulevard de l'indépendance ye a ɲinina u fɛ k'u kana bɔ kɛnɛ ma sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw y'a jira k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ko yala ninnu kɔnɔ jɛlen don wa waati min na jamanadenw bɔra ko MINUSMA ka taa Mali yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen olu fɛla tɛ MINUSMA ka taali ye ko yala o de kama malidenw balila ka taa boulevard de l'indépendance kan wa ni duniya nana malidenw bɔlen ka MINUSMA gɛnni kuma fɔ yala a tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma wa a mana tigɛ da o da la wele kɔni dara yɛrɛwolo debout sur les remparts fɛ min ye Adama Jara Ben le cerveau ale ye dantigɛli kɛ fo ka se a baaraɲɔgɔnw ma ka kɛɲɛ ni bɔli min bɛna k'u yɛrɛw fɛ utukalo tile 5 palais de la culture Amadou Ampateba Adama Jara Ben ye min fɔ filɛ min bɛ senna bi anw ye nin faamu an bɛ k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bɛn ni basigi bɛ sabati cogo min wagati kelen MINUSMA ye baara min bila sen kan o baara de kɛra sababu ye pour que k'a jira ko ja a nakun yɛrɛ yɛrɛ de ye ka malidenw fara k'a fɔ ko maliden minnu bɛ kɔrɔn fɛ k'u k'olu manipuler k'u don sira dɔ fɛ kɔrɔnfɛkaw y'an wele k'olu tɛ don o da fɛ o kɔfɛ k'u bɛ jamana camancɛ bolo maa dɔw wele k'u b'o don o da fɛ o manipulation jamana camancɛ bolo maaw ko k'olu tɛ don o da fɛ sisan u nana se Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan bi ka se an balakaw ma k'u ka projet monter muso kelen k'i ka ɲamancɛ projet monter ko 16 millions k'a bɛ financer ka di o de ma o ye musokɔrɔbaw rencontrer an baw sera an ma k'olu b'u denw kɔ u b'u ka jamana kɔ k'u mako tɛ wagati kelen na u bɛ ka opérateur économique wele an bɛ nin marché d'aw ma u bɛ ka groupe de jeunes wɛrɛw wele a y'an dɛmɛ communication na an bɛ pont dilan an bɛ ji di an bɛ courant dɔn an ye information kɛ aw mɔgɔ 100 bɛ taa baara la mɔgɔ 200 bɛ taa il faut pas fɔ o kama aw nana mun kama mɔgɔ dɔw ka wele walahi o ye aw munafa u bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ o y'an wele ko olu maa 4000 ni 500 min bɛ baara kɛ MINUSMA la malidenw na ko Mali de ka bon olu yɛrɛ bolo ka sago olu bi MINUSMA nalen baara fɔlɔ jumɛn k'anw ka jamana kɔnɔ e ka radio Mille Collins dayɛlɛ radio Mikado FM don o don dɔgɔnɔ ko kuma fila ko kuma suraka ko kuma o de bilala anw ka jamana kɔnɔ ka taa an t'a kalama yɛrɛ an t'a kalama yɛrɛ an bɛ ɲinɛ yɛrɛ Mali kɔnɔ an ye siya jumɛn bilahi ni MINUSMA tɛ anw bɛ ɲinɛ an ye siya jumɛn an ye maliden dɔrɔn un peuple un but une foi kɔsa in na alalabila ye makɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ y'a bɔ a da ko fila faga de bɛ Mali kɔnɔ alalabila y'a sɔrɔ subaga furuntura ni subaga furuntura kaban o y'a ka ko bannen de donda kelen min bɛ jugu bolo bi ka ɲɛsin anw ka jamana ma o de tɔgɔ ko MINUSMA o de ye tiɲɛ o de rapport kuntaw labɛnnen don ko pour que k'an ka surasi ɲɛmɔgɔw minɛ ka taa diɲɛ kiribonba la n'o ye CPI ye ko rapport langolow de labɛnnen don ko pour que Mali bɛ ka kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔ bi ni dɔ bɛ ka bɔ malidenw fagali la ni Mali bɛ k'a ka dugukolo a ka mara bolo a ka dugukolo fan bɛɛ kan ko ka embargo de kɛ Mali kan Mali kana se ka kɛlɛkɛminɛnw kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ hali ka taa kalafili baaraw la labɛnw bɛ MINUSMA bolo pour que ka Faransi sago sigi an ka jamana ninnu kɔnɔ o de y'u to kunba ye u bɛ laɲini min na ka to anw ka jamana kɔnɔ a kunbaw filɛ nin ye a banna pourquoi ils sont prêts ka miliyariw don a la an diyaɲɛ ko tɛ dɛ an diyaɲɛ ko tɛ maa min bɛ jɛgɛ nɔfɛ o bɛ dumu nogo o b'o don dolen na maa maa sɔnna ka saga don dolen na o fɛn wɛrɛ kɔ donc c'est pour juger u bɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ min nɔfɛ
anw yɛrɛ ɲɛ b'o la o de y'a to an ka révolution intelligente ni aw nana ni fura min ye l'avertissement est un faux médicament anw ka baara ye anw ka jugu ye terrorisme ye aw k'aw mana terrorisme kɛlɛ la aw bɛ mun ɲini yan aw k'aw nana population civile la ka na population civile jɔlen filɛ kɛnɛ jalan kan aw dogomɛ cɛncɛn bɔrɔ kɔfɛ jɔn bɛ ka jɔn lakana waati kelen ko ni barika n taara ko aw tɛ se k'aw yɛrɛ lakana ba kuma yɛrɛ labɔ jango ka mɔgɔ wɛrɛ labɔ barika n talen ko aw b'a laɲini kɛ Sadio Kamara fɛ n'o ye Mali ministre de la défense ye k'o de ka MINUSMA Miss ORT mɔgɔ ninnu parce que u tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ o de ko DPD modi de la anw ka jamana kɔnɔ ko k'o maa 15,000 ko Mali armée de ka tila k'olu la. K'olu la kabiri don min ni yɛrɛ wolo ye lɛtiri bila fɔ bi diɲɛ don o don MINUSMA bɛ ka dɔ rencontrer tenter de manipuler l'opinion mais wa don o don u bɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔ rencontrer anw ko ici au Mali c'est le peuple qui a le premier mot et c'est le peuple qui a le dernier mot. An bɛ bɛɛ wele Mali fan bɛɛ Jumado bɛɛ ka bɔ vendredi 5 août à partir de 14h k'a yira MINUSMA la ko kurukanfuga ko k'aw kurukanfuga sara tɛ kan y'o fɔ an ye ko jatigiya min bɛ yen ko kangarumada banna kɛlɛ ma u k'u ka minɛnw cɛ yɔɔli ka taa yɔɔli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ avant que ça ne soit trop tard. An bɛ segin a kan ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ Jumado bɛɛ ka bɔ le 5 août ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yanni a ko ka taa ka dan kɛ bolo tɛ se ka ko min fɛ. Pour terminer, je répète une dernière fois. Ko MINUSMA ka balien bɛɛ ka bɔ Jumado 14h ko MINUSMA k'a ka minɛn cɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yanni a ka taa ka dan kɛ. Malika cɛman ani Malika musoman ani foli di aw ma. Vous savez n'i ma tu gosi t'a kɔnɔ ko dɔn. O n'o kan komi a b'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn fɔra MINUSMA na an ye nin bɛɛ dɔn ka tɛmɛ. Mais nin wagati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya le 20 juillet an taara ne lɛtiri MINUSMA na lɛtiri jaabi kɛra min ye o ye ko anw tɛ min kalama an bɛ ka min wele ko bɛn o ni MINUSMA bɛ min wele ko bɛn ko fɛn kelen tɛ ko an ka bɛn kɔrɔ dɔ ka bɔ fagali la lakana kana jamana dugukolo keleya ka bonya jamanadenw ka baara kɛ lafiya kɔnɔ k'olu fɛ yen olu bɛ min wele ko bɛn u ka sɛbɛnw kɔnɔ u ti dɔwɛrɛ si ye ko droit de l'homme ka respecter k'o ti dɔwɛrɛ si ye olu bɛ taa ji di u bɛ taa courant di mais k'alo ji di n'o courant di ko ni lakana fɛnɛ ma sɔrɔ k'o fɛnɛ tɛ se ka kɛ. Ne tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ a ye. Est-ce que bamanankan in faamu na ko hali olu kan ka ji ni courant min di komi bɛɛ nin b'a fɔ cogo min na est-ce que olu ka kɛ chômage ye u ka kɛ EDM ye ko ni lakana mana k'o fana tɛ se ka kɛ mais olu de ko tɛ lakana ko kɔni. O tuma k'u ka taga. Bon yɛrɛ wolo ta ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de. Faransi Macron tun bɛ kule la an da la k'ale denw bɛ k'ale ka jamanadenw bɛ ka saya an ko a ye taa alihamudulilayi an bɛ se ka taa ɲɛnabɔ MINUSMA bɛ kule la k'olu fana ka olu ka cɛdenw bɛ ka sa an ko a ye taa a ma se o la a ye taa an m'an ta ɲɛnabɔ olu ka kule laban kɛra min ye k'olu yɛrɛ mago bɛ maa la minnu b'olu lakana an ko yanni Sadio ka taa ka sɔrɔdasi don olu lakana ni maa ka t'olu bila ka jamanadenw lakana a nɔgɔn sa o de kama a yera k'a fɔ nin wagati laban na lɛtiri talen an b'a fɔ faamaw ɲɛna sisan an bɛ kɛlɛ in na marifa bɛ dɔw bolo dɔw bɛ tiɲɛni fana na politiki sira fɛ dɔw fana bɛ tiɲɛni na jago sira fɛ sinon yɛrɛwolo ka wuli ka jɔ kɔnɔ samiyɛ in ɲɛkɔrɔla la an bɛ se k'a fɔ dugukolo sɛnɛkɛ dugukolo 200 a n'a kunkanfɛn o de bɔra bolo la mɔgɔ bɛ ka sɛnɛ kɛ. Les périmètres irrigués an bɛ wuli ka jɔ la yaasa olu ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ ɲɛ 40 ma. Mais an ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ fanga kɔrɔ tun bɛ taabolo kɔrɔ min kɔnɔ ni mɔgɔ min hakili b'a la
Mamadou Ismaël Konaté, ministre de la Justice Koro, a ko Mali kone ano ni milliard keme donna ko milliard binani ani kelen fo milliard binani ani fila ko de bɛ taa dɔw jufa la. N'a fɔra ko olu bɛ opérateur économique min bolo bi olu ni MINUSMA de kelen don ka contrat signé san 35 sisan olu opérateur kelen don ka Mali jago ta otage la ka na ni Mali ye ka gɛlɛya don a kɔnɔ an bɛ ka gɛlɛya min wele k'a fɔ ko vie chère y'an b'a fɔ an ka jamana faamaw ɲɛna k'a fɔ Asimi a n'a ka cɛdenw ye k'a fɔ Choguel ye ministre minnu se k'u jɔyɔrɔ fa bi jamana ko la k'u gɛn k'u bɔ yen n'o tɛ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛyalen don jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye bi kun foyi t'a la n'a bɔlen tɛ k'a fɔ ko opérateur économique o ni maa minnu bɛ yen nɔ n'u dalen don sonyani kama jamana kɔnɔ politique sira fɛ olu ka janfa de b'an ka jamana kan bi. Kala k'u taa ci. O yɛrɛ k'a fɔ an ye nin kunkan min bɔ yan o kunkan kelen de bɛna taa bɔ anw fɛ palais kɔnɔ ka kɛ ni MINUSMA fɛnɛ kelen don ka don janfa min na ka opérateur économique ta ka jamana denw dɔ ta k'a fɔ ko projet b'u bolo k'a d'u ma u ye nin kɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ka population monter les unes contre les autres an lettre min sɛbɛn a sɛbɛnnen don lettre de kɔnɔ k'u ka suwɔgɔmɛ nana wolo siyako de la a nana wolo ka an bila an ka siga ɲɔgɔn na a nana wolo ka an bila ɲɔgɔn na donc o bila ɲɔgɔn na de kama o sera ka génocide kɛ Rwanda o de kama o sera ka guerre civile kɛ Côte d'Ivoire o de kama i bɛna k'a fɔ Congo u ye Congo ci donc an bɛ don min na i ko bi bɛɛ ni y'a fɔ ka kuma na n'o le commandant en chef Jeko Kangarida banna kɛlɛ de ma. An bɛ Maliyɛnw fo ka sababu kɛ u ka wulikajɔ basigi kɔnɔ u ka wulikajɔ kɛlɛ faamu kɔnɔ an sera ka belebele kɛ n'o ye Faransi yɛrɛ ye mais a ku bɛ yan o tigɛ. Wala aw b'a tigɛ aw b'a tigɛ an ma ɲini Maliyɛnw fɛ fɛn ma ɲini fɛ dɔrɔn juma don an ka taa juma seli ka juma basura a fɔ cogo min na min kan ka bunte kɛnɛ kan o bɛ bunte yelen kɔfɛ an b'a bɔ ka di muso ma olu b'a fiyɛ a fiyɛlen kɔfɛ o bɛ tila ka bunte k'a kɛ ɲɛɲɛ mugu ye a mugu kɛlen kɔfɛ n'u ma se ka kɛ mɔni an b'o bɔ baji la. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la a bɔra nin kibaruya in joona dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya dɔ bɔra ka bɔ jamana kiritigɛlaw yɔrɔ ka fɔ nɔbilɛli sɛbɛn ka bɔ diɲɛ fantan naani fɛ wala k'a sin diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma a bɛ fɔ de ma ko mandat d'arrêt international komi ni jamana o jamana a kɛra i ka jamanaden o a kɛra jamana wɛrɛ den o n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a ye koro tiɲɛni kɛ o bɛnkan bɛ diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'u kan bila diɲɛ jamana tɔw ma k'a fɔ karisa wala karisalakaw u ye ko dɔ kɛ komi ɲɔ ye jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ wale anw b'a nɔ minɛ o tuma a bɛ jamana o jamana kan a ɲininen don jamana fɛ u ka ma kofɔlen ninnu u k'u gɛlɛya a bɛ se k'an ka jamana lasɔrɔ cogo min wala ka sɔn nɔgɔya bolo da an bɛ se ka taa tigilama nɔfɛ cogo min o maa minnu bɛ yen n'o nɔminɛli sɛbɛn b'u nɔfɛ o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye hali Mali yɛrɛ tangani minisiri a bɛ fɔ min ma ministre de la défense ani Mali kɛlɛcɛkɔrɔw ka minisiri kɔrɔ n'o ye Cɛma Hubert Kulibali ye ani Mali minisiri kɔrɔ min tun ka baara ye sɔrɔ ni nafoloko ye n'o ye Mamadu Igor Jara ye Mali waribonba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Banque Malienne de Solidarité n'o ye BMS o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Babaliba ye kibaru jɔnjɔnw sɔrɔla k'a fɔ u nɔminɛli kun tɛ foyi ye k'a fɔ k'u ye nafolo dɔw kunna tiɲɛ i n'a fɔ ka foroba nafolo jugujuguya sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛ sanko la hakilila jiginna jamana yɛrɛ kiribulon min n'o bɛ jamana nafolo jugujuguyali o sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ o nɔminɛli baaraw kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko procureur de la république Bamakɔ yan o tuma minisiri min n'o ye josariya minisiri ye bi kiriko minisiri ye ale de tun y'o ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Mamadu Kasoge ye a tun ye dantigɛli kɛ waati jan tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛli n'o ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛ sanko n'a kɛra ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga na ka jira k'a fɔ ko o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamanakuntigi ka pankolon san ye
ani Mali sɔrɔlasiw tun ka labɛn ni kɛlɛmina ani kɛlɛ marifa minnu ye a ko nafolo ninnu kunna tiɲɛna hali sɔrɔlasiw yɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye sɔrɔlasi ye u kan ka labalo cogo ɲuman minnu na ani u ka sɔrɔlasiw ka dagaw labɛnni hali min ye sɔrɔlasiw ka kɛlɛbolifɛnw olu sanni ko ye fo ka se bolifɛn minnu n'u kɛra sannifɛn ye ni min kɛra tiɲɛfɛn ye o minɛn minnu tiɲɛna k'o minɛn ninnu k'olu falen n'a tun fɔra k'a fɔ ko nin ko in bilara ko a ko tɛ sɛgɛsɛgɛ tuguni ale ko k'o tɛ tiɲɛ ye sariyatigiw ka fɔcogo la sɛgɛsɛgɛli dɔw ni olu taara tacogo kura la a kɛra sabu ye min y'a to a nana ye k'a fɔ Mali furuba nafolo juguyara kosɛbɛ ko kɛra nin fɛn ninnu sanni na n'a tɛ bɛn fiyewu jatew ni nafoloko la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw tun y'a sɛgɛsɛgɛ a fɔra ko nafolo mun ŋanamu na dɔ b'a a bɛ ɲini ka sefa wari miliyari 10 bɔ miliyari 9 miliyɔn 350 ani 120 ani 150 hakɛ wa n'i bɛ sanni kɛ sisan fɛn bɛ feere sugu fiyɛ la sannikɛyɔrɔ la sɔngɔ min na o sɔngɔ jate e ka se ka caman fara a kan i bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min maa k'i ci ka taa buru san an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi burukara kelen ka kɛ dɔrɔmɛ 60 ye e ka taa fɔ k'a fɔ nburu feerela e ye nburu san 100 o kɔrɔ ye ko i ye dɔ fara sansɔngɔ kan tubabuw b'a fɔ o ma ko surfacturation a tɛ kɛ ŋanamu kɔ a tɛ kɛ nkalon labɛnni kɔ ko tiɲɛni min donna Mali kɔnɔ dɔ b'a sefa wɛrɛ ye miliyari 29 miliyɔn 300 ni miliyɔn 11 ani 13,400 ani dɔrɔmɛ 12 ni 13. Kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛn so min kɔnɔ sɛbɛnw caman b'an bolo bi internet diɲɛ la minnu ye ɲɛfɔli kɛ nka yuruguyurugu yɛrɛ a ŋanamu minnu bɛ kɛ an tɛ dɔ lamɛn minisiri yɛrɛ fɛ wa n'a ye min fɔ o de ye dalu ye. N'i y'a jateminɛ an ka société kɔnɔ a ka di bɛɛ ye bɛɛ bɛ wuli non yuruguyurugu kɔni an bɛ fɛ a ka ban jamana in kɔnɔ bɛɛ y'o fɔ Modibo Keita, Musa Traoré, ATT, IBK, donc Alpha Oumar Konare fo ka na se bi ma yuruguyurugu kɛlɛli bɛɛ bɛ ka a kuma fɔ kɛlɛ fana bɛ ka kɛ bon résultat dɔw bɛ ka sɔrɔ mais yuruguyurugu vraiment a tɛ ka segin kɔ kosɛbɛ donc n'i y'a ye o bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw de bɛ a kɛlɛli la gɛlɛyaw a sources ka ca gɛlɛya dɔw o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka société taabolo la parce que n'i y'a jateminɛ an ka société kɔnɔ an ka danbew an y'u bila kɔfɛ de telle sorte que yuruguyurugukɛla fɔlɔfɔlɔ o tun bɛ bila kɛrɛfɛ mais bi mɔgɔw bɛ waso n'o ye donc de telle sorte que yuruguyurugu a bɛ kɛ a tɛ maa si tɔɔrɔ donc minnu bɛ ka kɛ fana u b'o ta ka waso n'a ye mɔgɔw kan donc a tɛ mɔgɔw fana tɔɔrɔ bon maintenant n'i ko i bɛ kɛlɛ fana daminɛ i mana min somɔgɔ minɛ o bɛ wuli ka jɔ k'a fɔ ko non sa yuruguyurugu kɛlɛli a kɛra fɛn ye donc u tɛ sɔn kɛlɛ ka ɲɛsin u somɔgɔw ma mais n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛw kun kan a ka di bɛɛ ye mais n'a ɲɛsira u yɛrɛ ma ou bien u somɔgɔ dɔw ma a u bɛ wuli non ko u bɛ ka kɛlɛ ɲɛsin politique mɔgɔw ma u bɛ ka dɔw bali ka kɛ candidat ye donc comme karisa ye karisa somɔgɔ ye o de y'a to u tɛ fɛ u bɛ fɛ k'a don dibi la pour que a kana se ka postuler donc u bɛ wuli ni o kumaw ye donc o ye gɛlɛya dɔ ye bon ensuite enquête kɔnɔ fana gɛlɛyaw bɛ yen parce que yuruguyurugu a bɛ kɛ dogo de la ni kɔni y'a ye a bɔra kɛnɛma c'est que wari tila cogo o ma ɲɛ donc dɔ bɛ bɔ ni a ko ye kɛnɛma ou bien contrôle de kɛra contrôle y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛra n'o tɛ yuruguyurugu ko min kɛ a tɛ bɔ kɛnɛma donc n'i y'a ye a bɔra kɛnɛma dɔrɔn gɛlɛya dɔ de y'a to a bɔra kɛnɛma donc contrôle ninnu o fana tɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na donc service ninnu fana kɔnɔ chef de service u caman tɛ k'u jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ u kan ka baara kɛ cogo min na parce que olu de kan ka kɔlɔsili fɔlɔw kɛ pour que yuruguyurugu a kana se ka sira yɛrɛ sɔrɔ autorités fana ka moyen di u ka volonté politique manifester pour que a ka se ka kɛ bi na kɔni volonté politique a dafalen b'an bolo il suffit que mɔgɔw ka a sira tagama dɔrɔn parce que président a ko yuruguyurugu kɛlɛli kan kana maa si ɲɛda filɛ a mana taa bɔ mɔgɔ o mɔgɔ min kan an kana a tigi to yen a ka ɲangi
donc an kana bi mɔgɔw kan mais an kana maa si to yen ni nɔ bɛ a ko la k'a fɔ i ye karisa somɔgɔ ye ou bien i bɛ nin position na société kɔnɔ o t'a la donc a mana ɲɛsin mɔgɔ o mɔgɔ ma a bɛ fɛngɛ aw y'a ye armée kɔnɔna na donc jalabatigiw u y'o bila justice ka disposition na donc état ka cadre baw olu fana minɛna a ko la opérateurs minɛna a ko la a ko bɛ continuer donc minɛni dɔw fana b'a fɔ ko minɛni bɛ k'a jɔ en réalité ko bɛɛ tɛ minɛko ye o ye fɔlɔ ye filanan minɛni bɛ ka kɛ mais a bɛɛ tɛ maabaw ye parce que ni maaba de minɛna donc o ko bɛ bɔ a kalama o ko bɛ yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ ma bɔ k'a fɔ sisan ko mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 90 lamɛnna bon n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ ko nin comment dire u t'a dɔn k'a fɔ ko nin baara bɛɛ bɛ ka kɛ donc o baara kɛtɔ la mɔgɔ minnu kan ka minɛ u caman minɛna donc dɔw bɛ yen u man ka minɛ problème t'a la u tɛ minɛ mais ni kiiri kɛra n'a yɛrɛ la k'a fɔ u kan ka minɛ u bɛ tila ka minɛ donc o yɔrɔ fana bɛ yen maintenant au-delà de ça sensibilisation de kan ka kɛ pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu a kɔlɔlɔ a bɛ bɛɛ de kan mɔgɔ si man ka sɔn yuruguyurugu ka kɛ a ɲɛna. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye minnu nɔ minɛlen don yala u na se ka diyagoya ka na n'u ye wa sabu ni jama fanba tɛ Mali kɔnɔ kiiritigɛbulon min b'an ka kiiritigɛbulonw ni san cɛ ko ninnu minɛ kun tɛ foyi ye k'u ye foroba nafolo jugujuguya sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛ sanko la aw yɛrɛ minisiri lamɛn sisan minisiri sɔrɔsi jalatigibaw caman bɛ kaso la maa minnu bɛ kaso la madame Buhari Fili Sisoko ale tun ye sɔrɔ minisiri ye général Bemba Musa Keita ale tun ye sɔrɔlasiw ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Mali sɔrɔlasiw haju ɲɛfɛnw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye haju ɲɛfɛn fo ka se taji ni taliko ma ale da bɛ o la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali marabaw ka nɔminɛli sɛbɛn bila sabu min ye Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ denkɛ ye ale fana nɔminɛlen don fo ka se bi ma o tun ju jɔna kabini san 2021 hali bi ale ma se k'a lasɔrɔ k'a di kiiritigɛlaw ma sariyatigi dɔ ɲininkalen n'o ye Ibrahima Kalilu Ture ye studio tamani fɛ a ko ni a y'a sɔrɔ bɛnkan bɛ Mali ni o jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la a bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ nka ale kɔni fana limaniyanen don k'a fɔ minnu bɛ nɔminɛli bɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ minnu ma ni y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ minisiri yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɔ cogo min nin ye politikiko kɛlɛ de ye ka tɛmɛ sariya ko kan ale kɔni ɲininkali min kɛra ale ye ɲɛfɔli kɛ o la Ibrahim Khalil Ture sariya dɔnna don ale ɲininkali min kɛra studio tamani fɛ a ye fɛn min fɔ an t'o lamɛn. Il est une chose de lancer un mandat et il est une autre chose d'activer ce mandat, de mettre en œuvre ce mandat de bout en bout. Il y a toujours mɔgɔw kɔni nɔminɛli sɛbɛn wala nɔminɛli bɛ ta ka mɔgɔw ɲɛɲini u bɛ se ka sɔrɔ ka minɛ cogo min nka o tɛ u minɛni ko nɔminɛli sɛbɛn bila u nɔfɛ k'a fɔ ko u minɛna o kɔni y'a dama ko wɛrɛ ye tuma dɔ la. Il est une chose de lancer un mandat et il est une autre chose d'activer ce mandat, de mettre en œuvre ce mandat. O nɔminɛli o le bɛ se ka lawaleya cogo min fana y'a dama ko wɛrɛ ye koyi. Il y a toujours les annonces de mandat d'arrêt. Tuma bɛɛ lajɛlen na nɔminɛli bɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ jamana ni jamana cɛ. Qui annonce ce mandat? Le procureur de la République. Maa min bɛ nɔminɛli wele-welema da kɛ o ye jamana sariya matarafaba ye min bɛ nɔminɛli kɛ kɔni. Devrait prendre le relais et informer. En informant maintenant la procédure juridique. N'a a ɲɛfɔra k'a fɔ karisa nɔminɛlen don an faso Mali fɛ a bɛ jamana o jamana kɔnɔ aw k'a dɔn k'a fɔ a kan welelen don joona sigilen don sariya la. D'ores et déjà engagé. Maintenant, il s'agira ensuite d'informer la police des frontières. Sisan diɲɛ sɔrɔlasiw minnu bɛ jɔ jamanaw donda la n'a bɛ fɔ ma police des frontières n'olu ladɔnniyana tuma min. Au-delà, si la police des frontières n'arrive pas, ni jamanaw donda la policiw ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la tuma min. De passer par les voies interdiplomatiques. Jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛsira dɔw bɛ yen u bɛ damakasi ni welewelema da kɛ ka bɔ i n'a fɔ Mali ta in a bɛ bɔ Mali la ka jamana tɔw sɛgɛrɛ. Les États, si ces voies aussi n'aboutissent pas, n'u fana ma ɲɛ sɔrɔ tuma min
s'agira aussi maintenant de passer par Interpol ou ni o manye soro fiyo jere police ka tomba be no Interpol. Interpol ne va pas appréhender les personnes, mais Interpol va ateka fokoni afora je police ye ko batigi menenga olu bisaka minke mettre la notice rouge. Donc les agents du olu fana be ako nomeli boloda wiseben bo seben nimba jira ka fo karsa kan welelendo kata sharia jabi wala karsa koni naw ya ye o be sebeni bigi blemay ka fo na yera dron akamine dans lequel la personne visée se trouve ont la capacité maintenant d'aller arrêter la personne. De l'extrader. Il est une chose.